Foli ani tanni o be actuel media lajɛba jamakulu bɛɛ lajɛlen an b'a ladɔnniya k'a fɔ ni ye an ka dɔgɔkun kibaru wagati selen filɛ bakuruba filɛ sunkalo ye waati ye ni maaw mago bɛ se fɛn caman ma ni o dɔw bɛ tali kɛ kɛnkeliba lemurukumuni ɲɛmaku o ni a ɲɔgɔnna caman sunkalo daminɛna a bɛ tile damadɔ bɔ a sunu bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye maa dɔw ma Dr Keka bɛna ɲɛfɔli caman kɛ anw ye nin dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan. Aw bisimila ko kura an ka dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan i n'a fɔ an y'a fɔ bakuruba kɔnɔ cogo min sunkalo deliko bɛ sen na sugu kɔnɔna falen don fɛnw na maa mago bɛ se mun ma sunkalo kɔnɔna na ni o dɔ bɛ tali kɛ kɛnkeliba lemurukumuni ɲɛmaku o ni a ɲɔgɔnna caman i n'a fɔ san tɔw ta cogoya a yirala k'a fɔ ko fɛn dɔw sɔngɔ gɛlɛyalen don dɔɔni sigi tɛ fɔlɔ ka ɲɛsin sɔngɔ nɔgɔyali ma k'o sabu kɛ suguni kura jɛnili ye o min ye yɔrɔ ye nin feerefɛnw bɛ fara ɲɔgɔn kan ye kosɛbɛ Nana Kadija Kone ye wulikajɔ dɔ kɛ an ka jɛ ka a ka sɔrɔlen lajɛ ni ko in kan. Ni dɛrɛmɛ 10 fɛn u k'o 60 dɛrɛmɛ 20 fɛn u k'o 100 dɛrɛmɛ 200 fɛn u k'o 1000 an t'a dɔn an bɛna kɛ togo togo. Kabini sunkalo bɛ daminɛ sugu bɛ wuli ka jɔ u sen kan ni an ye suguni kura la ka daminɛ nanayiw binbuluniw fo ka taa se kɛnkelibaw ma olu feerebagaw kanunen don kosɛbɛ sabula jama bɛ girin olu kan barisa suntigɛ tɛ taa olu kɔ o kama u sɔngɔ yɛlɛnnenba de don ni wagati in na ɲina tasuma kasara min binna suguni kura kan feererikɛlaw ni sannikɛlaw u bɛɛ lajɛlen bɛ k'u dama kasi ni gɛlɛya ye. Ni min ka kɛnɛ kan a bɛ ka kelen kelen feere n'o tɛ ɲina sugu tɛ yen bɛɛ bɛ ɲina gɛlɛya cogoya ni kangarida ni sunkalo sera diyagoya kɔni komi ale bɛ min kosɛbɛ o ka ɲi suntigɛ ma mɔgɔ kɔni b'a san n'o tɛ gɛlɛya kɔni b'a ko la bɔrɔ jɛmani ninnu olu ye 500 bɔrɔ ni sunkalo sera a daminɛ an y'a ta 1000 ani 800 mais bi ne yɛrɛ bɔra kangarida ta yɔrɔ la dogo bi 1000 ni 900 yara a bɛ ka monter ka taa de n'anw fana taara ta o cogo la n'anw fana nana an fana bɛ yɛlɛma don ko la bon ne yɛrɛ bolo gɛlɛya bɔra min na i bɛ sɔrɔ kangarida ɲɛnama de tɛ ka se ka don wa ou bien min de ka don o tɛ ka mɔgɔ de labɔ wa bon salon ta kɛra a ma jigi dɛ salon sunkalo la kangarida gɛlɛyara ka na sunkalo ban kangarida ma nɔgɔya yanni ka n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na yanni ka arajaba ninnu yɛrɛ se yɛrɛ ka sɔrɔ hali olu ma se an b'a ta 1000 ni 800 tuma dɔ a kɛra 2000 yɛrɛ ɲina yɛrɛ ka taa salon na ka na fo ɲinana kangarida dama jɛ o jigili kɔni o tɛ ɲina ye bele dɛ fo n'ala ye san wɛrɛ yira n'a nɔgɔya n tɛ ɲina kɔni n'a m'a yɛlɛ a tɛ jigili sugu jeni kɛ u faralen la o ma ko tɔ juguya. San o san kɛnkeliba de sɔngɔ bɛ yɛlɛ nka ɲina nanaye ni binbuluni olu fana sɔrɔla ka don a la ɲina. Nanaye kɔni u y'a siri dɔgɔya dɛ a siri tun bɛ bonya fɔlɔ suru 43 sisan siri 10 an fana b'a san k'a feere 350 binbuluni kɔni o tɛ se ka san yɛrɛ ni ma binbuluni san nanaye tɛ feere ma tabagaw de don binbuluni kɔni bɛrɛtigɛ na ka bɔ burusi kɔnɔ suko la ani suko la 10 de siri ye 10 i bɛ nin fitinin min na i bɛ nin fitinin na nin ye 250 la de 250 min sirila la sa i m'a ye n'olu kɔni y'a gɛlɛya wajibi siribagaw kɔni bɛ a siri pour que u bɛ dɔɔnin sɔrɔ dɛ tiɲɛ tɛ yan parce que a bɛ kɛ tan sunkalo tɛ se ka taa n'ale tɛ an yɛrɛ b'a di 20 mais n bɛ k'a di 350 la nin banna ka ban yɛrɛ binbuluni ale dɛsɛra nin ye siɲɛ 2 de y'a la kɛnkeliba ni kɔni bɛ ka ja kɔni mɔgɔw da kɔnɔ fo ninnu bɛɛ de ka yala. Ayisata Dunbiya ni ale bɛ yala yala la sugu kɔnɔ fɛn santa ɲini na b'a yira k'a fɔ ko ɲina ko fosi tɛ se ka san gɛlɛya fɛ nin kalo barikama in na. Ne bɛ se ka gɛlɛya yɛrɛ ka jugu ka tɛmɛ kɔrɔlen kan u y'a tɔ gɛlɛya yɛrɛ de ala dɔrɔn pe de bɛ gɛlɛya nɔgɔya an bolo ni dɛrɛmɛ 10 fɛn u k'o 60 dɛrɛmɛ 20 fɛn u k'o 100 dɛrɛmɛ 200 fɛn u k'o 1000 an t'a dɔn an bɛna kɛ togo togo sugu jenini b'a la a bɛ minnu bolo olu y'a tɔ gɛlɛya ka taa fɛ yɛrɛ e yɛrɛ k'a lajɛ an bɛ ɲɛmaku san 140 bi 600 e yɛrɛ k'a lajɛ e m'a dɔn a dan tɛmɛna sunkalo ye hinɛ kalo de n'a fɔra sunkalo degun kalo don ala m'o fɔ silamɛya la silamɛw ɲɛna n'an ye hinɛna ɲɔgɔn na ala bɛ kafari ka an ye mais hinɛ t'a tɔ la bilen ni min bɛ min kun i b'o de san sa ka t'o dun an bɛ ala deli ala k'a tɔ hɛrɛ yira an na an t'a dɔn a bɛ minnu bolo an t'a dɔn parce que o y'a ta k'a da essence kun
u y'a bolo u y'a da rebelle ku u y'a bolo u y'a da tasuma jeni ku an bɛna mun de fɔ an bɛ mun fɔ se t'an ye n'an bɛ min kɛ bilen o ɲina sunkalo bɛ ka kɛ gɛlɛya kɔnɔ gɛlɛya min ka jugu kosɛbɛ Bamakokaw fɛ ka kɛ ni sugunikura jenini ye ka fara nafɛnw sɔngɔ yɛlɛnni kan bɛɛ bɛ k'i banba i ka fan ani jɔrɔ ni kamanagan yaasa ka nin wagati latɛmɛ wa o wagati kelen de fana la musaka bɔtɔw bɛ caya gɛlɛya n'a ta bɛ sugu kɔnɔna la sanni bɛ ka kɛ dɔɔni dɔɔni barisa ninnu ye fɛn ye suntigɛ tɛ taa minnu kɔ yaasa sunkalo bɛ se ka tɛmɛko ɲuman na cogo min na nin tun ye Nana Kadija Kone ka sɔrɔlenw ye sunkalo feerefɛnw kan sunkalo in kɔnɔ ɲɛmɛku tɛ ka ye kosɛbɛ o min ye fɛn ye ni maa caman b'a san k'i ka sunkalo suntigɛ jimafɛnw dilan ni a ye a sɔngɔ bɛ ka gɛlɛya ka d'a kan a feerebagaw bɛ k'a yira k'a fɔ k'u tɛ k'a sɔrɔ yaasa cogo min u bɛ se k'a feere maaw ma nɔgɔya la an bɛ se ka ko caman dɔn Mayimuna Dawu ka nin ɲinili kɔnɔna na. Ɲɛmaku kɔni a ka di mɔgɔ caman ye ni sun tigɛra mɔgɔ caman ka mɛn o de ka d'u ye ni sunkalo in na ɲɛmaku sɔrɔli gɛlɛyalen don kosɛbɛ an ka sugu kɔnɔnaw la k'a sɔrɔ sunkalo waatiw la ka caya maaw bɛ jiniberew de dilan ni a ye ani suntigɛfɛn caman wɛrɛw a sɔngɔ gɛlɛyali bi o bɛ ka maa caman de kamana gan k'a daminɛ feerekɛlaw la fo ka taa bila sannikɛlaw la suguni kura la yɔrɔ bɛɛ falen don i n'a fɔ a bɛ kɛ cogo min na san o san sunkalo waatiw la nka ɲinɛta la ɲɛmakuw kɔni bɛ sugu kɔnɔna na kelen kelenni wa a sɔngɔ ka gɛlɛ o ye gɛlɛya den dan ye min b'a to ni maa caman de tɛ ka se ka dɔ sɔrɔ ɲinɛ ni k'a kɛ u ka suntigɛ ye fɔlɔ la ɲɛmaku kilo 60 80 o y'a gɛlɛyalen 100 yɛrɛ o y'a ye a tɛ ka ye ɲɛ na ɲɛmaku kɔni a tɛ ka sɔrɔ an bɛ k'a feere 160 de an sɔgɔma an b'a feere 150 a man kɛnɛ an y'a kɛ 160 ye ka kɛ ni ɲɛmaku sɔngɔ gɛlɛyali a n'a sɔrɔbaliya ye sannikɛlaw caman de b'a ɲini feerekɛlaw fɛ u ka dɔ bɔ ɲɛmaku sɔngɔ la cogo min na bɛɛ bɛ se ka dɔɔni dɔɔni sɔrɔ a la sugu fɛnw ka gɛlɛn ne tun b'a ɲini jagokɛlaw fɛ an ka nɔgɔya kɛ ɲɔgɔn ye parce que fɛn ninnu an b'a kɛ ɲɔgɔn de ye n'i bɛ dutigi feere i b'a feere a dutigi ɲɔgɔn ma de ça que minɛnw ta yɔrɔ ka gɛlɛn mais ni u y'o bɛɛ jateminɛ n'u ma nɔgɔya don ko la dutigiw bɛ sɛgɛn kosɛbɛ dutigiw bɛ sɛgɛn fo ka dama tɛmɛ n'i y'a lajɛ ɲɛmɛku kilo min tun ye 300 100 o nana fɔ 600 la vraiment c'est trop pourtant an yɛrɛ dun don nin koyi voilà an yɛrɛ de don feerekɛlaw ka fan fɛ fɛn caman de bɛ ɲɛmaku gɛlɛyali ɲɛfɔ k'a daminɛ a tayɔrɔ la fo ka na se sugu kɔnɔnaw ma ni o dɔ ye a ɲabaliya ye kabini a sɛnɛyɔrɔ la fo ka taa se degun wɛrɛ camanw ma bana de donna ɲɛmaku la bana dɔ de donna ɲɛmaku la de ɲɛmaku gɛlɛya a tɛ ka sɔrɔ yɛrɛ bon tiɲɛna a ka ca n'i y'a jateminɛ sunkalo in na ani waati gɛlɛya in na 600 a ka ca kuma caman n'an yɛrɛ b'a feere mɔgɔ caman bɛ yen o ye filɛn ye u b'a fɔ ɲɛmaku prix ka ca a y'a lajɛ a ka dɔ bɔ a la mais ɲɛmaku ko in anw fana semako tɛ minɛn bɛ dépend a sɔrɔ cogo de la donc n'i ye minɛn sɔrɔ cogo min na donc i b'a feere ten tɔ donc n'i y'a sɔrɔ an y'a sɔrɔ nɔgɔya la donc an bɛ se ka a prix jigin k'a feere nɔgɔya la bon n'i y'a sɔrɔ gɛlɛya fana na i fana bɛ fitinin d'a kan pour que i fana bɛ se k'i ta sɔrɔ voilà donc minɛn kɔni gɛlɛya kɔni o dépend minɛn sɔrɔ cogo la voilà ɲɛmaku ale sɔrɔli ma nɔgɔ waati in na an bɛ nɔ min ko sisan parce que ka daminɛ fo salon fo ka na se sisan ma ɲɛmaku prix bɛ sanfɛ dɔɔnin donc k'a sababuya kɛ dɔw ko ko ji anw bɛ ɲɛmaku sɔrɔ Côte d'Ivoire voilà anw bɛ bɔ n'a ye Ivoire ka na bon a tɛ ka ɲɛ sisan donc k'a sababuya kɛ ji bɛ ka tiɲɛni kɛ bon a tɛ ka se ka sɔrɔ ka caya donc raison pour laquelle a tɛ ka labɔli kɛ bon ni minɛn ma labɔli kɛ donc a prix bɛ monter ka kɛ ni ɲɛmaku gɛlɛya ye sannikɛlaw caman de bɛ ka se k'u yɛrɛ ɲɛnabɔ dɔɔni dɔɔni dɔw ye dɔ bɔ u ka ɲɛmaku hakɛya santa la dɔw yɛrɛ y'u ɲɛsin fɛn wɛrɛw ma minnu sɔngɔ ka nɔgɔ ni sunkalo waati in na o min ye ɲɛmaku lamatarafali ye ka caya a prix yɛlɛnni kojuguya o kɛn bɛ ka sannikɛla caman de jigilatigɛ sabula maa dɔw bolo ɲɛmaku tɛ nafɛn dɔrɔn ye min bɛ kɛ jimere ye nka sunkalo taalan yɛrɛ de don a sɔrɔbaliya fo ka taa se a sɔngɔ yɛlɛnni ma o kɛra sababu ye k'a to ni maa caman ye u jigi bɔ a kan I
n'a fɔ an y'a fɔ bakuruba kɔnɔ cogo min halisa sunkalo hukumu kɔnɔna na sunkalo ye silamɛya jɔsenba ye silamɛw bolo Mali kɔnɔ ani diɲɛ fan bɛɛ sun bɛ se ka kɛ sababu ye silamɛw ma k'u ka danaya jira ani u ka cɛsiri yaasa ka silamɛya donkanw labato nka kɛnɛya ta fanfɛla la maa caman bɛ olu bɛ sun k'a sɔrɔ u man ka sun jɔn de ye o maa kofɔlenw ye an ka ɲininikɛla Abulayi Mayiga ye wulikajɔ dɔ kɛ ka se Dr Keka Jara ma an ka jɛ ka a ka sɔrɔlenw lajɛ ɲɔgɔn fɛ. N'i y'a jateminɛ sunkalo la mɔgɔ dɔw bɛ yen minnu man kan ka sun o ye mɔgɔ jumɛn ye o ye mɔgɔkɔrɔbaw ye ani bana lakodɔnnen bɛ minnu na i n'a fɔ tension diabète ou bien furudimi juguman minnu bɛ mɔgɔ minnu na a dagalen tɛ olu ka sun ani muso kɔnɔmaw fɛnɛ ani muso min bɛ sin di den ma an ka jate la ninnu mɔgɔ ninnu man kan ka sun. Bon ni yɛrɛ y'a jateminɛ mɔgɔkɔrɔba déjà a kɔrɔlen don déjà parce que kɔrɔ yɛrɛ y'a damana bana ye ni e tilala k'a fɔ k'i bɛ sun e kɔrɔlen don déjà farikolo ka fɛgɛn n'i sunna o kɔni o tɛ ɲuman ye tuguni o bɛ na ni juguman ye n'i fana y'a jateminɛ bana lakodɔnnen bɛ minnu na i n'a fɔ tension ou bien diabète ni e tora k'a fɔ ko n bɛ sun k'a sɔrɔ e m'a jateminɛ i ka tension bɛ hakɛ min na ou bien i ka diabète bɛ hakɛ min na bon ni e taara sun i yɛrɛ ma ten a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ ye o tɛ fɛn wɛrɛ ye o tension bɛ se k'i bin ou bien diabète bɛ se k'i bin bon a dɔw bɛ yen n'a dun y'i bin a bɛ na ni problème wɛrɛ ye min yɛrɛ tɛ ɲuman ye donc o de la an b'a fɔ fɛn fɛn b'a fɛ ka sun ni bana dɔ dɔnnen don i la taa dɔgɔtɔrɔso la a ka jateminɛ est-ce que e filɛ lahalaya minnu na nin wagati in na i bɛ se ka sun wa ou bien i tɛ se ka sun dɔgɔtɔrɔ b'a f'i ɲɛna bon tiɲɛ yɛrɛ la e ka fɛn ninnu bɛ cogoya min na i bɛ se ka sun ou bien e ka nin bana bɛ nin wagati hakɛ min na i man kan ka sun parce que furudimibagatɔw fɛnɛ filɛ nin je reconnais que furudimi bɛ caman na mais i b'a sɔrɔ a juguman bɛ dɔw la e b'a fɔ k'i bɛ sun n'i sunna sisan i b'a ye a bɛ se wagati dɔ la ayiwa a dimi n'a a fɛn caman ninnu bɛ wuli i nɔfɛ donc au lieu que a ka kɛ ɲuman ye i ma a bɛ taa kɛ problème wɛrɛ ye i ma donc an bɛ min ɲini population fɛ yanni k'a fɔ k'i bɛ sun taa dɔgɔtɔrɔso la u ka jateminɛ n'a y'a sɔrɔ i bana min b'i la n'i bɛ se ka sun ou bien n'i tɛ se ka sun dɔgɔtɔrɔ b'o ɲɛf'i ɲɛna bana lakodɔnnen bɛ min na ni mɔgɔkɔrɔba n'i b'a fɛ ka sun taa dɔgɔtɔrɔso la ka taa ɲininkali kɛ nin bana nin bɛ ne na est-ce que ne bɛ se ka sun wa dɔgɔtɔrɔ b'i lajɛ n'a y'a ye e ka fɛngɛ i ka bana bɛ hakɛ min na i tɛ se ka sun a b'a f'i ɲɛna karimasina e ka bana bɛ niveau min na i ni sun man kan e ka sun bila an kɔni bɛ min ɲini mɔgɔw fɛ o de y'o ye kana n'a fɔ ko ayi ko fɛn tɛ n na n tɛ taa ka taa sun ka tila ka taa kɛ kɔlɔlɔ ye i yɛrɛ ma a tɛna dan e dɔrɔn ma o i bɛna mɔgɔ wɛrɛw da don kuma na parce que i somɔgɔw i bɛ n'u bila boliboli la sunkalo la o yɛrɛ fɛnɛ y'a damana kɔlɔlɔ fɛnɛ wɛrɛ ye. Sisan an ka jamana kɔnɔ kibaru ani a kɔkan kibaru olu bɛna lase Harriet Keta fɛ. An ka jamana kɔnɔ kunnafoniw alamisa don an ka jamana ɲɛmaaw ye kunnafoni dɔ kalontigɛya ni o ye a ka lasigiden min bɛ Aligérie jamana kan ni o ka segili ye joona Mali minisiri min ka baara ɲɛsinnen don an ka jamana ani jamana wɛrɛ koɲa ɲɛnabɔli ma a y'a jira k'a fɔ ko ni kuma ninnu ma sɛbɛntiya wa k'a dabɔra de ka ŋunuŋunukanw lawuli jamana kɔnɔ kɔfɛ kunnafoniw Gabon jamana hakimaw ye lase kɛ tarata don février kalo tile 17 k'u bɛna bɔlɔlɔ siraw bali u ka jamana kɔnɔ fo waati wɛrɛ ni o ye WhatsApp, TikTok, Messenger ani Instagram ye k'a sababuya kɛ fɛn dɔw carinni ye bɔlɔlɔ siraw kan ni o bɛ dansegi kɛ jamana ka basigi la. Senegal jamana maa 18 ɲangira Maroc kiritigɛ bulon dɔ fɛ alamisa don février kalo tile 19 ni kalo 3 ka taa bila kalo 12 kaso la k'a sababuya kɛ u nɔ minɛnen don kɛwale jugu dɔw la ni o kɛra Maroc kan senfɛ sani u ka kiritigɛw cɛ u kun minɛnen don k'u datugu kabini janvier kalo tile 18 tɛmɛni. Haute-Garonne jamana kan école ɲɛmɔgɔ kɔrɔ dɔ ni a si bɛ taa san 59 la Fronton denmisɛn kalanso la bɛna ɲangi mars kalo tile 31
Toulouse kiritigɛ bulonba la. A nɔ minɛnen don k'a ye dantɛmɛ wale ta ka denmisɛnw sɛgɛrɛ ni u si tɛ tɛmɛ san 15 kan. Nin de bɛ dansigi kɛ an ka bi dɔgɔkun kibaru la. An bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka ɲamadali la. An b'a fɔ ko k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. L'École supérieure de commerce ESC Mali School of Management, l'école qui forme les leaders de demain, elle se distingue comme l'une des meilleures écoles de commerce de la sous-région. ESC Mali est réputée pour l'excellence de ses formations qui préparent efficacement les étudiants à devenir des entrepreneurs et des managers compétents.